mɔgɔ fɛn fɛn bɛ aw bɛ folen don ka tila ka ɲini aw fɛ aw minnu bɛ na a lamɛn n'a y'a sɔrɔ aw bɛ whatsapp groupe kɔnɔ a bɛ video direct partager ka taa whatsapp groupe kɔnɔ a ka ca ala fɛ mɔgɔ minnu bɛ whatsapp groupe kɔnɔ olu b'an ka direct ye olu bɛ bɔ an ka direct kalama n bɛ segin a kan aw minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ nin waati in na n'aw donna direct kɔnɔ n'a y'a sɔrɔ aw bɛ whatsapp groupe kɔnɔ a bɛ video direct lien bila whatsapp groupe kɔnɔ a ka ca ala fɛ mɔgɔ minnu bɛ whatsapp groupe kɔnɔ olu bɛ bɔ an ka direct kalama k'aw fo ka wale ɲuman dɔn Tarawele Dirisa k'i fo k'i wale ɲuman dɔn an bɛ ɲɔgɔn bolo partager maximum ne balimaw bi an sigikun ye mun ye min ye minisima jugu sago ye a bɛ kɛwale min na Mali kɔnɔ kɛwale jugu min na Mali kɔnɔ an bɛna o dalilu di aw ma ka minisima i y'a faamuya b'a la ka kulusi bɔ a la ka duloki bɔ a la ka na jɔ aw kɔrɔ an bɛna o de kɛ bi k'u cancan mɔgɔ ma deli ka cancali min don ka minisima ye terroriste de ye minisima de bɛ ka attaque kɛ Mali kɔnɔ nin waati in na parce que o tɛ fɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen i y'a faamuya b'a la min ye an ye appel lancé o don k'a fɔ ko malo da ka gɛlɛn Gawo kɔnɔ malo tɛ ka ye Gawo malo tɛ ka don Gawo baloko gɛlɛya bɛ yen alhamdulilayi rabil alamin an ka ɲɛmɔgɔw u y'an kumakan ta ka baara kɛ n'a ye bi in na malo da ka nɔgɔ Gawo kɔnɔna na nin tile fila in na malo da ka nɔgɔ ne y'o fɔ n ko vidéo mani nafa ka bon dɛ aw sara bɛ ala de bolo aw bɛ baara fɛn fɛn kɛ a y'a kɛ tiɲɛ kan ne ye appel lancé à la semaine passée n ko n ye information sɔrɔ à la source Gawokaw yɛrɛ n y'olu de wele u ko malo tɛ ka ye kɔngɔ b'u la an ye a fɔ yan an ka ɲɛmɔgɔw u y'an kumakan ta u ye baara kɛ n'a ye malo bɛ ka bɔ Burkina malo bɛ ka bɔ Niger malo kɔni bɛ ka don quoi malo bɔrɔ tun bɛ 10,000 ni kɔ de la Gawo kɔnɔ 10,000 ni kɔ bi na 6,000 7,000 caman de bɔra sɔngɔ la quoi en plus fana balo bɛ ka continuer ka don c'est comme ça voilà n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Asimi Goyita an y'a mɛn ko surakaw taara yen nɔ min ye Saudiyakaw ye k'u taara Mali kɔnɔ ko o bɛ fɛ ka Asimi invité ko Asimi ala ka ni ci dɛ suraka man ɲi dɛ walayi suraka ɲɔgɔn kafiri tɛ yen o bɛ ala tɔgɔ fɔ mɛ o bɛ mɔgɔ faga o bɛ ala tɔgɔ fɔ o bɛ dulɔ min o sa kɛ i tɛ miiri kojugu fɔ la suraka tɛ sɔn min ma Kidali bɛ ka minɛ bi o tɛ suraka ninnu arranger quoi o fɛla tɛ o ye i cogo dɔn dɛ ni Poutine ka wele tɛ kana wele si jaabi ni Poutine ka invitation tɛ kana taa yɔrɔ si an bɛ an da don o fana la n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min y'an ka sɔrɔsiw ye olu fana ye appel lancé an ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ olu ye appel lancé k'u mago bɛ sɔrɔsi caman de la o bɛ fɛ ka mɔgɔ caman ta sɔrɔsiya la ko bɛɛ k'i labɛn appel bɛna lancé ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka kɛ sɔrɔsi ye an bɛ an da don o fana la n'an bɔra yen nɔ min ye comment ça s'appelle Daba Jawara an ɲɛ b'ale fana sigilen na panpan na komi tinɛni ne y'a fɔ ko e tɛ se ka ci ka ci Daba Jawara ale ye semasi ɲɛmɔgɔ de ne y'a fɔ ko semasi tɛ don da la tuguni paga hali bilakoro ka bugo tɛ kalifa aw la hali aw ka taa tunga la parti politique a tɛ marché Mali kɔnɔ tuguni ne y'o fɔ dɛ an tɛ parti politique fɛ bi an t'u fɛ sini nin sɔrɔsiw ninnu bɛ sa fanga de la ninnu de bɛ k'anw sago kɛ ninnu de bɛ k'anw ka jamana jɔ parti politique sira yɔrɔ min na tile k'a kɔden pɛrɛn c'est que jamana tun bɛ aw de bolo san joli a y'an bɛɛ mago sa k'an ka nafolo bɛɛ suɲɛ an t'aw fɛ bi an t'aw fɛ sini an bɛna Daba Jawara k'ale cancan n'an bɔra yen Hasidi Cɔkɔrɔ Isa Kawujim an ye Musa Mara tanu yan o digira Kawujim na a bɔra panpa na tuguni ko taafan tɛ Musa Mara la taafan bɛ e la mɔgɔ tɛ datigi bali da sago fɔ la sinon Musa Mara su ka fisa ni e ɲɛnama ye mɔgɔ min mana jamana dɛmɛ don min na walahi an b'i tanu dɛ mɔgɔ min mana ko ɲuman kɛ don min na i tɔgɔ duman bɛ bɔ anw da kɔnɔ yan anw ye Musa Mara tanu yan o ma bɛn Isa Kawujim ma a bɔra Bufara la ka Musa Mara dɔgɔya kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ taafu bila ale k'u kɔrɔ Isa Kawujim n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ min ye Kasimu Tapo ale bɛ Faransi de ka baara la Kasimu Tapo bɛ Faransi de ka baara la mɔgɔ bɛ ka Faransi dɛmɛ i y'a faamuya b'a la o ye Kasimu Tapo ta ko Kasimu Tapo ka kɛ olu ka avocat ye mɔgɔ bɛ ka Faransi dɛmɛ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ Faransi ka baara la ni kungo y'i sɔrɔ o ye Kasimu Tapo de kɛ avocat a ka t'i dɛmɛ Faransi de bɛ ka Kasimu Tapo sara bi a ka fasoden jugu bɛɛ dɛmɛ i ɲɛ t'a la waati min na Arasibati tun bɛ ka dɔ fɔ faso ma Kasimu Tapo kɛra ka avocat ye Kawujim tun bɛ ka dɔ fɔ faso ma
Kasum Tapo kɛra ka avocat ye min ye Bazoum ye Bazoum tun bɛ Faransi ka baara la Kasum Tapo taara kɛ o fana ka avocat ye cela veut dire que mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ka Mali lagosi bi ka Faransi sankɔrɔ ta a bɛɛ lajɛlen c'est que Kasum Tapo de y'a bɛɛ lajɛlen ka avocat ye parce que Faransi de y'a ta o kama i y'a faamuya b'a la a k'u dɛmɛbagaw dɛmɛ Afrique kɔnɔ ye cɛ fuga fɛn bɛ yɛlɛ e la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ ne y'a fɔ ko e ɲɔgɔn mɔgɔ jugu tɛ Mali kɔnɔ ne y'a fɔ ko e ɲɔgɔn bandi sɛfu tɛ yen a Faransi ka c'est que Faransi dɛmɛbaga fɛn fɛn bɛ Afrique kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ka avocat ye Kasum Tapo de Faransi bɛ ka Kasum Tapo sara o de kama ko u dɛmɛbaga bɛ yɔrɔ yɔrɔ ni Congo ye sɔrɔ k'a ka k'u ka avocat ye information à la source kuma min tɛ wuli sɔsɔ cogo tɛ kuma min na an bɛna ale fana canca nin kɛnɛ kelen in kan ne balimaw bi ye mardi le 17 octobre 2023 bi ye mardi le 17 octobre 2023 an bɛ musobaw ka musoba fo Batuli fantanw dɛmɛbaga fantanw ɲɛji cɛbaga fantanw furakɛbaga fantanw ladonbaga Batuli ni tun ma na fantanw tɛ lafiya wallahi ni tun ma na fantanw tɛ dɛmɛ Batuli bɛ ka ko kɛ fantanw ɲɛ bi a ka bon hakili ma fantan bɛ Mali dugukolo fan o fan fɛ Batuli ka dɛmɛ bɛ ka taa ye a bɛ ka bɛɛ ladon a bɛ ka bɛɛ jigi tugu a bɛ ka bɛɛ dɛmɛ Batuli i sara bɛ Ala bolo en tant que bɛ ka fantanw dɛmɛ yan su ni tile tɔgɔ bɛ bɔ anw da kɔnɔ yan wa nin sira in kana bila n'i y'a bila malo b'a kɔfɛ continue ka fantanw dɛmɛ Ala ye nafolo min d'i ma continue ka tila i ni fantanw cɛ a sara tɛ foyi ye ni arijinɛ tɛ wa Ala t'i labila dɛ Ala ko maa o maa b'ale ka fantanw ɲɛji cɛ i y'a faamuya b'a la ko ale bɛ jɔ i jigi kɔrɔ fɔ lahara Batuli to nin sira in kan an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an sigi kun ye mun ye an bɛ don o kɔnɔ sisan min ye an ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw ye an b'a daminɛ ni o ye min ye an ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔw ye olu ye appel lancé ko o bɛ na i y'a faamuya b'a la sɔrɔdasi tali ka denmisɛnninw ta sɔrɔdasiya la ko bɛ n'o baara daminɛ hali a tɛ mɛn ko bɛɛ k'i labɛn mɔgɔ fɛn fɛn bɛ fɛ ka kɛ sɔrɔdasi ye Mali kɔnɔ ko bɛɛ k'i ka documentw fara ɲɔgɔn kan i y'a faamuya k'i ka papiyew fara ɲɔgɔn kan n'o ye wele bila dɔrɔn o ka sɔrɔ i labɛnnen don i bɛ sɔrɔ ka t'i tɔgɔ sɛbɛn sɔrɔdasiya la u bɛ sɔrɔ k'i ta k'i kɛ sɔrɔdasi ye parce que an bɛna kan 30 ni kɔ de jɔ Mali kɔnɔ kan 30 ni kɔ in a bɛ jɔli daminɛna jɔn de bɛna taa bila kɔnɔ sɔrɔdasiw de bɛ taa bila yen an mago bɛ sɔrɔdasi caman de la n'i y'a mɛn ko jamana sɔrɔdasi don n'i y'a mɛn ko jamana lakana don an bɛna mɔgɔ caman de ta sɔrɔdasiya la hali ne yɛrɛ woloden n y'a fɔ a ye k'a bɛ don sɔrɔdasiya la dɛ ne yɛrɛ woloden n denkɛ fɔlɔ min bɛ Mali kɔnɔ n y'a fɔ a ye ko n bɛna kɛ sɔrɔdasi ko papa ko problème foyi t'a la ko fɛn fɛn ka di n ye i y'a faamuya b'a la k'a b'o kɛ quoi ne yɛrɛ denkɛ fɔlɔ n k'a k'i labɛn tɔgɔ sɛbɛn bɛna daminɛ ni wele bilala dɔrɔn o k'a sɔrɔ n ka ca a n'a ka saki bɛ yen k'a fɔ aw ye mɔgɔ minnu tun t'a kalama n'a y'a sɔrɔ aw bɛ fɛ k'aw denw ladon sɔrɔdasiya la n'aw bɛ fɛ aw denw ka kɛ sɔrɔdasi ye a baara bɛna daminɛ hali a tɛ mɛn bɛɛ k'i den labɛn wa bɛɛ k'i den jagoya fana ka don sɔrɔdasiya la n'i y'a mɛn ko jamana armée don an bɛna kan 30 ni kɔ min jɔ Mali kɔnɔ a tɛ taa i y'a faamuya b'a la ni mɔgɔw ma ta k'u kɛ sɔrɔdasi ye a baara tɛ ɲa fo que mɔgɔ caman de ka kɛ sɔrɔdasi ye o appel lancera bɛɛ k'i den labɛn bɛɛ k'i den obligé o ka kɛ sɔrɔdasi ye bɛɛ k'i jeniyɔrɔ fɛ Mali ko in na quoi n'i y'a mɛn bi an bɛ ka kule Putin tɔgɔ la mun don sɔrɔdasi ɲɛnamaw de b'a bolo n'an y'an denw jagoya u ka don sɔrɔdasiya la i y'a faamuya ka kɛ faso fɛ ka faso dɛmɛ hɛrɛ bɛ na basigi bɛ na jugu tɛ se an na fana k'o fɔ aw ye a bɛ nin kolonkolo a ka se bɛɛ ma a bɛ video in kolonkolo a ka se bɛɛ ma ko an ka ɲɛmɔgɔw ko i y'a faamuya b'a la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ fɛ ka kɛ sɔrɔdasi ye ko bɛɛ k'i labɛn o bɛ na dunu gosi sisan i y'a faamuya b'a la o bɛ na wele bila bɛɛ ma annonce bɛna kɛ sisan hali a tɛ mɛn mɔgɔ fɛn fɛn bɛ fɛ ka kɛ sɔrɔdasi ye i y'a faamuya o bɛ na bɛɛ ta ka bɛɛ bila sɔrɔdasiya la k'an ka kan minnu jɔtɔla don ka kɔnɔna bɛɛ fa ka bɛɛ kɛ sɔrɔdasi ye wala minɛn caman bɛna taa bila o kan ninnu kɔnɔ fo que sɔrɔdasi caman fana ka sɔrɔ ka bila yen wala n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ o don an ye video kɛ yan k'a yira k'a fɔ malo da ka gɛlɛn Gawo an ye video kɛ yan ko malo da ka gɛlɛn Gawo malo bɔrɔ kelen a tun bɛ taa fo 5000 de la malo yɛrɛ tun tɛ ye Gawo kɔnɔ malo tun n'i y'a mɛn k'i b'a san a bɛ yen de malo yɛrɛ tun tɛ yen parce que malo tun bɛ bɔ sira fɛn fɛn fɛ a sira bɛɛ tun datugulen don depuis an ka bateau attaquera malo tɛ se ka bɔ Bamakɔ malo tɛ se ka bɔ comment ça s'appelle Niger ka don Gawo malo tɛ se ka bɔ Algérie ka don a sira bɛɛ tun datugulen don a tun kɛra Gawokaw bolo donko ni donkoma ye
an ye appel lancé ko min ye ministre de commerce ye a k'i sen fa ka taa Gawo joona joona a k'i hakili to Gawo la u y'an ka vidéo ye u y'an kumakan sɔrɔ alhamdulilayi rabil alamin nin tile fila in na malo donna Gawo ka tila ka caman bɔ malo sɔngɔ la Gawukaw yɛrɛ de y'an wele ko k'an ye baara min kɛ k'an sara bɛ Ala bolo Gawukaw de ye an wele ka an fo i y'a faamuya b'a la ka tila ka an tanu k'an ye vidéo min kɛ k'a ye nɔ bɔ ko malo bɛ ka bɔ fan bɛɛ fɛ sisan ko ka don Gawo kɔnɔ ayiwa ko caman fana bɔra sɔngɔ la dɛ 10,000 ni kɔ tun don sisan a bɛ 6,000 7,000 ni kɔ la information à la source ni mɔgɔ min ma da la taa Gawo ni mɔgɔ min ma da la taa ko ɲɛɲini n'an y'a déposé gere tɛ se ka taa ka bɔ yen balo bɛ ka don Gawo kɔnɔ bi lafiya bɛ ka n'a ye alhamdulilayi rabil alamin an bɛ Asimina ka jama fo ni kuma fɔr'u ye dɔrɔn ka cɛ paf ni kɔni n bɛ fasoden ɲuman Asimi ne y'o de fɔ ɲɛmɔgɔ tɛ Mali kɔnɔ min tɛ anw lamɛn k'a daminɛ ministre ka taa président o mɔgɔba tɛ Mali kɔnɔ min tɛ anw lamɛn min ka danaya tɛ anw kan an ye cogo i y'a faamuya b'a la ɲɛmɔgɔ caman b'a fɔ ras bala yɛrɛ i ye cogo a bɛ danbe yira i ye cogo a bɛ hɔrɔnya yira i ye cogo bɛ silamɛya yira ya n'an ye kuma fɔ yan dɔrɔn ka cɛ u b'a ta parce que u b'a lamɛn u b'an fɛ u y'an ka nin hakilina ta balo bɛ ka don Gawo ka Gawo cɛ a n'a muso bɛɛ lajɛlen fɔ hali bi an bɛ jɔlen ka to k'an ka ɲɛmɔgɔw dɛmɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na MINUSMA MINUSMA tellement que tagali man di olu ye tagali man di MINUSMA ye u tɛ fɛ ka bɔ Mali kɔnɔ u ka minɛn dɔw bɔtɔla Mali kɔnɔ u yɛrɛ ye tasuma kɛ u ka camion na camion 200 ni kɔ k'a bɛɛ jeni ka tila ka na ko bi jɔ anw da la ko terroriste de ye olu ka minɛnw jeni nkalonfin ma tɛmɛ a kan parce que o tɛ fɛ ka taa o ye ça veut dire que o ye camion chargé camion ninnu i y'a faamuya b'a la foyi tun tɛ camion ninnu kɔnɔ vide barigo lankolon conteneur lankolon olu de tun bɛ camion ninnu kɔnɔ u ye camion ninnu jeni kun min na an bɛna bɛɛ walawala pour que aw k'a faamuya i y'a faamuya o la MINUSMA tagali man d'u ye en plus fana minɛn fɛn fɛn tun bɛ MINUSMA bolo u y'a bɛɛ di SEMA mɔgɔw ma u ye i y'a faamuya b'a la minnu tun bɛ ka bɔ Mali kɔnɔ n'u ka minɛnw tun kan ka bɔ Mali kɔnɔ olu ka camion comment ça s'appelle camion 200 ni kɔ k'u tugu ɲɔgɔn kɔ k'a kɛ komi minɛn de b'a kɔnɔ k'a sɔrɔ minɛn t'a kɔnɔ u ye minɛn bɛɛ di SEMA mɔgɔ ma u tagatɔ min filɛ nin ye u n'u ka camion u n'u ka minɛnw n'u sera Mali dugu dɔ la contrôle de bɛ yen i y'a faamuya b'a la conteneur ninnu de bɛ dayɛlɛ ka c'est à dire que u ye camion fɛn fɛn chargé k'u bɛ bɔ n'u ka minɛn ye o mana se Mali yɔrɔ dɔw de la contrôle de bɛ yen camion ninnu bɛ lajɛ mun minɛn sugu b'a kɔnɔ mun minɛn sugu bɛ ka bɔ i y'a faamuya b'a la MINUSMA b'a dɔn ko minɛn t'a kɔnɔ kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn tun b'u bolo u y'a bɛɛ di SEMA mɔgɔw ma kɛlɛkɛminɛn fɛn fɛn tun b'u bolo u y'a to SEMA mɔgɔw bolo n'u sera Mali dugu dɔ la contrôle bɛna taa ye baaraw la u yɛrɛ sinna k'u ka mobiliw jeni i y'a faamuya b'a la k'a sɔrɔ k'a fɔ olu ka kɛlɛkɛminɛnw tun b'a kɔnɔ terroriste y'a jeni lakanabaliya bɛ yen olu tɛ se ka bɔ Mali kɔnɔ tuguni cɛn ko MINUSMA ye terroriste fa de terroriste fa n'u ba de ye MINUSMA ye wa nin kuma ye soso cogo t'a la dɛ a y'a fɔ yɔrɔ dɔ ko Arasi Bala yɛrɛ de y'a fɔ MINUSMA ka minɛnw u y'a bɛɛ di SEMA mɔgɔw ma u ye camion de c'est ka camion tugu ɲɔgɔn kɔ k'a kɛ komi u ka kɛlɛkɛminɛnw b'a kɔnɔ ka sɔrɔ foyi t'a kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ka sɔrɔ k'u ka camion bɛɛ jeni k'a kɛ komi minɛnw tun b'a kɔnɔ parce que n'u ko k'u bɛ bɔ Mali kɔnɔ Mali b'u ka camion de lajɔ ka camion ninnu kɔnɔna lajɛ minɛn sugu jumɛn de bɛ ka bɔ minɛn sugu jumɛn b'a kɔnɔ ni Mali douaniers taara sɔrɔ foyi tɛ conteneur kɔnɔ u b'a fɔ wala MINUSMA aw ka minɛnw bɛ min aw ka minɛnw y'u bila yɔrɔ jumɛn aw dontɔla aw ni minɛnw de donna minɛn ninnu o bɛ min u tɛ fɛ u ka dɔn min kɛ o ye camion u yɛrɛ ye tasuma kɛ camion bɛɛ la ko terroriste de y'olu ka minɛnw jeni nkalon don dɛ u y'u ka minɛn bɛɛ to SEMA bolo i m'a ye comment ça s'appelle Teseliti kan don comment ça s'appelle Teseliti an ka avion dɔ wulila sanfɛ i m'a ye miseli dɔ tun bɛ fɛ k'an ka avion lajigin miseli dɔ tun bɛ fɛ ka terroriste b'o minɛn bɔ min SEMA mɔgɔw b'o minɛn bɔ min MINUSMA de bɛ k'a ka minɛnw to SEMA mɔgɔw bolo MINUSMA bɛ k'a ka minɛnw de to SEMA mɔgɔw bolo an ka avion min ni SEMA mɔgɔw tun bɛ fɛ k'a lajigin Teseliti SEMA mɔgɔw b'o kɛlɛkɛminɛn bɔ min SEMA mɔgɔw b'o miseli bɔ min MINUSMA mɔgɔw de bɛ k'u ka minɛnw to SEMA mɔgɔw bolo MINUSMA mɔgɔw olu de bɛ ka SEMA mɔgɔw dɛmɛ bi walasa u bɛ se ka to Mali kɔnɔ
mais a tɛ marché dɛ. An b'a fɔ maliden bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Bɛɛ k'i labɛn d'ici le 30 décembre. Ni le 30 décembre sera ka i y'a faamuya b'a la k'a sɔrɔ MINUSMA ma bɔ Mali kɔnɔ, an ka taa wuli u la. I y'a faamuya b'a la, an k'o ko ta ka da tasuma kɔnɔ. Maliyɛnden bɛ segin a kan tuguni, bɛɛ k'i labɛn. D'ici le 30 décembre, n'a y'a sɔrɔ MINUSMA bɛ Mali kɔnɔ, i y'a faamuya la, an k'o kun ci k'o dafara. A solution ye nin dɔrɔn de. K'a fili ala jugu terroriste fa n'u baw MINUSMA don. O bɛ wari min sɔrɔ Mali kɔnɔ a ka bon hakili ma. O bɛ sanu min sɔrɔ Mali kɔnɔ a ka bon hakili ma. O tɛ fɛ fitinɛ in ka ban. MINUSMA dun mana don dugu o dugu la, kɛlɛ tɛ ban, fitinɛ tɛ ban, a mankan tɛ dala sa. Parce que ka fitinɛ to jamana o jamana la, olu bɛ balo o de la, olu bɛ lafiya o de la. Mali ko k'u k'an ka jamana bila, an ka ɲɛmɔgɔ ko k'u k'an ka jamana bila, an yɛrɛ bɛ se k'an ka fɛn bɛɛ kɛ. Tagali bɛnnen t'u ma. O bɛ ka fɛla jugu bɛɛ tigɛ, o bɛ ka janfan bɛɛ lajɛlen labɛn. A k'a fɔ aw ye, o don u ka minɛn minnu jenina, u ka camion minnu jenina, u ma jeni kun wɛrɛ la dɛ. Minɛn minnu tun kan ka bɔ Mali kɔnɔ, o minɛn ninnu u ma bɔ n'o minɛn ye, u y'o minɛnw di SEMA mɔgɔw ma. N'u ko k'u bɛ, i y'a faamuya b'a la, u ka camion latɛmɛ anw ka douaniers fɛ, k'u ka camion labɔ Mali kɔnɔ, sɛgɛsɛgɛlikɛlaw de bɛ ɲɛfɛ. Olu b'u ka conteneurs dayɛlɛ k'a lajɛ minɛn sugu minnu b'a kɔnɔ. Ni minɛn t'a kɔnɔ, an ka mɔgɔw bɛ segin o la. Ni minɛn t'u kɔnɔ, i y'a faamuya b'a la, MINUSMA kungo bɛ gɛlɛya. O ye tasuma don a la, u ka mobili 200 ni kɔ la k'a bɛɛ jeni, k'a kɛ komi minɛnw de tun b'a kɔnɔ. Olu n'u ka minɛnw bɛ ka bɔ Mali kɔnɔ. Terroristes taara olu ka minɛnw jeni, terroristes y'olu ka camions jeni, k'a sɔrɔ a bɛɛ nkalonfin, stratégie don, nkalon don. Foyi tun t'a kɔnɔ. Foyi tun t'a kɔnɔ. O ye nin ko in de labɛn. K'a kɛ komi, i y'a faamuya b'a la, terroristes y'olu ka minɛn jeni, k'a sɔrɔ minɛn t'a kɔnɔ tɛ. Minɛn fɛn fɛn tun b'u bolo, o y'a di jihadistes ma, o y'a di terroristes ma, o y'a di SEMA mɔgɔw ma. Walasa o bɛ se k'an fa n'an baw faga cogo min na, walasa o bɛ se ka fitinɛ kolokolo Mali kɔnɔ cogo min na, comme ça diɲɛmaw bɛ n'u jɔ, non MINUSMA tɛ se ka bɔ yen dɛ, insécurité bɛ yen dɛ, i m'a ye MINUSMA bɔtɔla o ka mobiliw jenina dɛ, a bɛɛ nkalonfin, a bɛɛ nkalonfin. Minɛn tun t'u ka camion, c'est à dire u ka camion minnu jenina minɛn tun t'a kɔnɔ, o y'a minɛn bɛɛ di SEMA mɔgɔw ma. Ni camion lankolon ko k'a bɛ bɔ Mali kɔnɔ, an ka douaniers bɛ camion dayɛlɛ. N'u dun ye camion dayɛlɛ, n'u ma minɛn y'a kɔnɔ, o bɛ MINUSMA ɲininka, pourquoi aw bɛ ka bɔ ni camion vide ye, pourquoi c'est que fɛn tɛ camion kɔnɔ pourquoi a bɛ ka camion tugu ɲɔgɔn kɔ tan. Sɛgɛsɛgɛli bɛ daminɛ, ni sɛgɛsɛgɛli daminɛna, a bɛ na taa dɔn ko MINUSMA y'a ka minɛn di SEMA mɔgɔw ma. O tɛ fɛ u ka dɔn min kɛ, u yɛrɛ ye tasuma bila u ka mobili la k'a bɛɛ jeni, k'a kɛ i n'a fɔ minɛn minnu tun b'o olu bolo, o minɛn bɛɛ jenina, k'a sɔrɔ o minɛn ma jeni, o y'a minɛn di terroristes ma, u k'an fa n'an baw faga, u ka fitinɛ kolokolo walasa olu MINUSMA bɛ se ka to Mali kɔnɔ cogo min na. Information à la source, kuma fa ni a ba filɛ, camion fɛn fɛn jenina minɛn tun t'a kɔnɔ, paga tun t'a kɔnɔ, hali miseli tun t'a kɔnɔ. Tout c'était vide, a bɛɛ tun ye barigo lankolon de ye. Race bala ira de l'homme tranquille depuis Paris, n'an bɛ taa an bɛ se. MINUSMA ɲɛ kali ala la, ala min ka bon ka kalide ma, aw bɛ Mali bila diyagoya. Mali ye malidenw de ta ye. Mali s'appartient aux Maliens. Aw bɛ Mali bila hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tila. Billahi le 10 octobre, comment ça s'appelle, le 30 décembre. N'a sera k'aw to Mali kɔnɔ, an yɛrɛ b'an ka billet tigɛ ka taa aw can ye. K'an ka billet tigɛ ka bɔ France ka taa aw ku n'a kala tigɛ. A tɛ marché dɛ. Billahi a tɛ marché dɛ. Wa MINUSMA ye nin janfa de labɛn. Ni mɔgɔ min tɛ ko kalama, walima mɔgɔ min ye MINUSMA dɛmɛbagaw ye, o bɛ se k'o fɛnw ta. I m'a ye an ka camion jenina, kasara donna Mali kun, terroristes y'a jeni. Paga ma jeni. U yɛrɛ de tasuma don a la k'a bɛɛ jeni. Parce que nkalon de tun bɛ ko in na. Tiɲɛ tun tɛ ko in na. O tun bɛ fɛ ka bɔgɔ vɛri de k'a ɲɛna. I m'a ye camion minnu jenina, i m'a ye conteneur dɔw taara ye foyi t'a kɔnɔ wa. Camion minnu jenina, conteneur dɔw taara ye fɛn ninnu na, c'était vide. Conteneur dɔw yera fɛnw tun t'a kɔnɔ. Comment ça s'appelle, MINUSMA ma ɲi dɛ. Wallahi billahi MINUSMA ma ɲi. Wallahi billahi terroriste ma tɛmɛ MINUSMA kan. Malienw fagabaga ma tɛmɛ MINUSMA. C'est que kojugu fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ, a bɛɛ ju ye MINUSMA de. A bɛɛ ju ye MINUSMA de. Awa ça a été marché dɛ. C'est la nouvelle génération. Foyi tɛ dogo tuguni, foyi tɛ kɛ an ɲin'a ma. Camion minnu jenina, n'a y'a vidéo jateminɛ, u taara conteneur dɔw dayɛlɛ, foyi tun t'a kɔnɔ.
conteneur camion minnu ma se ka jeni u taara conteneur dɔw dayɛlɛ foyi tun t'a kɔnɔ nin tɛ ka bɔgɔ vɛri ka ɲana u b'a dɔn k'a fɔ n'u ka camion ko k'u bɛ bɔ mali kɔnɔ douaniers bɛ camion ninnu la parce que o ye nin ko in yɛrɛ labɛn u ma foyi fɔ anw ka ɲɛmɔgɔ ye camion 200 ni kɔ k'a bɛɛ tugu ɲɔgɔn kɔ o ma foyi fɔ anw ka mɔgɔ ye k'a fɔ ko u ka minɛn bɛna bɔ nin don walima u bɛna nin sira minɛ nin don ka wele bila anw ka mɔgɔ ma k'u lakana k'u sɛnsɛn k'u labɔ an ka jamana kɔnɔ nin si ma fɔ anw ka mɔgɔ ye parce que janfan tun b'u kɔnɔ o tun bɛ nkalon kan ka camion tugu ɲɔgɔn kɔ u sera yɔrɔ dɔ la u yɛrɛ sɔrɔla ka taa wuli a la ko terroriste bɛ k'olu ka minɛn jeni terroriste ma minɛn foyi jeni minɛn tun t'a kɔnɔ u y'a bɛɛ di sema mɔgɔw ma u y'a jeni kun min na n'u sera an ka frontière la douaniers bɛ camion ninnu bɛɛ lajɔ k'a bɛɛ kɔnɔna lajɛ ni minɛn bɛ ka bɔ walima ni minɛn tɛ ka bɔ u b'a dɔn n'u sera frontière la nkalon bɛ na jɔ u la tiɲɛ bɛ na dɔn u ye minɛnw la o ye ta don camion na k'a kɛ i n'a fɔ olu ka minɛnw jenina k'a sɔrɔ minɛn ma jeni minɛn foyi tun tɛ camion ninnu kɔnɔ bariko lankolon minɛn fɛn fɛn tun b'u bolo u y'a bɛɛ di sema mɔgɔw ma u k'an fa n'an baw faga u ka fitinɛ lawuli an ka jamana kɔnɔ i m'a ye hali kan mun tun b'u bolo kidali olu de ma sema terroriste bila u ka taa Kande Soumaré minɛ walasa an ka minɛn minnu bɛ yen ko o minɛn ninnu ta ka fitinɛ kolokolo n'o kɛra sema tɛ se ka bɔ comment ça s'appelle MINUSMA tɛ se ka bɔ parce que Mali bɛ danger la BTT aw bɛ bɔ de diyagoya aw bɛ bɔ par force fangafin cɛw cɛ ma bɔ e ba ka wolo bɛ kɛ fu ye Assimi rigole pas nous aussi on rigole pas an bɛɛ b'an faso fɛ an jugu fana b'a dɔn bi mɔgɔ min y'an jugu ye MINUSMA don mɔgɔ min bɛ ka tasuma wuli Mali kɔnɔ MINUSMA don mɔgɔ min bɛ ka terroristes financer MINUSMA don a bɛɛ preuve b'an bolo a bɛɛ dalilu b'an bolo e bɛ se ka to an ka jamana kɔnɔ cogo jumɛn o tuma ala ye e dilan ministre anw gɛngɛ yan ala ye e dilan ministre anw gɛngɛ yan a kuma fa n'a ba fɔlen filɛ aw ye kuma ɲa bɛ commandant Mete sigilen na a kasara donna mɔgɔ dɔw kun mɔgɔ dɔw y'u ka camion san hali a ma miyɛn balo tun b'a kɔnɔ MINUSMA kelen ka fɛn ma jeni fɛn fɛn jenina camion 200 ni kɔ fɛn fɛn jenina MINUSMA de y'a bɛɛ jeni walasa olu bɛ se ka to Mali kɔnɔ cogo min na i m'a ye camion ninnu jeninen kɔfɛ camion ninnu jenina dɔrɔn u nana u sigi k'olu ka tagali tɛ se ka bɛn le 30 décembre ma parce que Mali bɛ danger kɔnɔ olu bɔtɔ la u ka minɛnw bɛ ka jeni olu bɛ siraw kana na t'u yɛrɛ faga dɛ pititi patata kuma ca a bɛɛ nkalonfin nin bɛɛ u yɛrɛ de nɔ ye fɛn fɛn bɛ ka kɛ bi u yɛrɛ de bɛ k'a bɛɛ kɛ camion fɛn fɛn bɛ ka jeni u yɛrɛ de bɛ ka jeni attaque fɛn fɛn bɛ ka kɛ u yɛrɛ de bɛ k'a bɛɛ kɛ janfan fɛn fɛn bɛ u yɛrɛ hali Kidali kan min minɛna olu de y'a minɛ ka di sema mɔgɔw ma mɛ n'an bɛ taa an bɛ se tiɲɛ de tɔgɔ ye ko ala a bɛ nin kolonkolo a ka se i y'a faamuya b'a la MINUSMA mɔgɔw ma a bɛ nin kolonkolo a ka se MINUSMA mɔgɔw ma k'u ye janfa min labɛn k'an bɔra bɛɛ kalama o bɛ nkalon min kan k'a dalilu bɛɛ lajɛlen bɛ an bolo o bɛ sira jugu min kan k'an tilala MINUSMA la pewu caméra bɛ sanfɛ foyi tɛ dogo aw ka minɛnw chargé tɔ la caméra b'an bolo an ni reçu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo aw ka minɛnw ditila comment ça s'appelle sema terroriste ma a ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen na foyi tɛ dogo minɛn fɛn fɛn bɛ ka di sema mɔgɔ ma a ɲɛ b'a la an ni reçu de bɛ ɲɔgɔn bolo reçu ka satellite bɛ Mali kunna bi foyi tɛ dogo maliyɛnw na o tun ye nin janfa de labɛn i bɛ handicapé dɔw ye MINUSMA tiɲɛni donna u ka minɛnw jenina pititi patata foyi hali miseli tun tɛ conteneur ninnu kɔnɔ hali miseli tun tɛ conteneur ninnu kɔnɔ hali bin foyi tun tɛ conteneur a bɛɛ tun ye conteneur lankolon de ye k'a kɛ i n'a fɔ olu bɛ k'u ka minɛnw labɔ ka sɔrɔ u ka kɛlɛkɛminɛn bɛɛ u y'a bɛɛ di terroristes ma MINUSMA ka kɛlɛkɛminɛn bɛɛ n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kalili ma u y'a bɛɛ di terroristes ma sisan u b'u k'u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ u bɛ k'u ka minɛnw de labɔ minɛn t'u bolo u yɛrɛ lankolon don comment ça s'appelle MINUSMA n'u ka casquette bilen in tɛ u ka marifa n'u ka fɛn bɛɛ u y'a bɛɛ di terroristes ma mais Mali ye kulu de hali ni aw yɛrɛ farala sema mɔgɔ kan an b'aw bɛɛ kun ci k'aw da fara foyi tɛ se Mali la bi hali ni Faransi de bɔra Faransi n'u ka armée bɛɛ ka taa fara sema mɔgɔw kan n ye n kali ala la an b'u bunte Mali kɔnɔ bilahi hali ni diɲɛ bɛɛ de taara fara sema mɔgɔw kan bi Mali kɔnɔ bilahi an b'u bɔ baara la parce que an bɛ tiɲɛ de kan an ma foyi ɲini lafiya kɔ voilà o tun ye o yɔrɔ ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i hakili sigi camion minnu jenina a bɛɛ camion lankolon
a bɛɛ barigolangolo a bɛɛ tun ye vidi de minɛn foyi tun t'a kɔnɔ wa minisima tɛ k'a ka minɛnw yɛrɛ labɔ wa minisima tɛ fɛ ka taa yɛrɛ minisima sɔrɔsiw tɛ ka bɔ kumamaso ka minɛnw ma minisima sɔrɔsiw kalo 4 o tɛmɛna minisima sera ka mɔgɔ 3,000 de labɔ mɔgɔ 15,000 mɔgɔ 3,000 de dɔrɔn sera ka bɔ Mali kɔnɔ o tɛ fɛ ka taa mais n'an bɛ taa an bɛ se an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa comment s'appelle Assimi Goïta an y'a mɛn ko Saudiya k'u ka ɲɛmɔgɔw ser'i ma ko ballontan bɛna ta kɛ n t'a dɔn ko 2000 kɔ min k'o bɛ fɛ i sen ka ye kɛnɛ kan o bɛ fɛ k'i invité kana taa dɛ suraka ye kafiri de i bɛ k'u balimaw faga bi Kidali ka di Saudiya ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan an bɛ k'a fɔ Amérique Faransi Kidali ka di Saudiya de ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan Kidali ka di Saudiya de ka tɛmɛ bɛɛ kan e de bɛ ka Kidali libéré bi e de bɛ ka Kidali minɛ bi an dontɔla filɛ Kidali i m'a ye Saudiya taara ko Assimi ko bɛ nin kana taa dɛ bilahi n'i taara u bɛ kode ka garankɛ ma min da bagolo kan ni Poutine ka wele tɛ kana taa yɔrɔ si depuis sigira i ma taa jamana na Mali bɛ ka jɔ depuis sigira i ma bɔ Mali kɔnɔ mais bɛɛ mago b'i la bi kana taa yɔrɔ si dɛ u ka wari minɛ k'a kɛ k'an ka jamana jɔ mais kan'u bo viser kan'i tɛgɛ d'u ma kan'u kɛ teri yɛrɛ ye suraka ma ɲi suraka ka teriya ma ɲi silamɛya b'u da kɔnɔ da t'u dusukun na u ɲɔgɔn diɲɛ den tɛ yen a n'u nana k'u bɛ pɔn jɔ wari minɛ ka pɔn jɔ pɔn jɔlen kɔfɛ u tɛ se ka pɔn bugute ka taa n'a ye o n'u nana k'u bɛ sira bɔ Bamako ka taa Kidali wari minɛ k'an ka siraw dilan a bɛ Mali dɔ kɔnɔ u tɛ se ka goudron kuru ka taa n'u ka so mais u ka jamana kan'i sen jɔ u ka jamana kɔnɔ ka ne to ka invitation na kan'i da don u da la u kɛ komi ni wulu tɛ jɔ sugu la ka kule n'u kɔni ko partenariat i tɛgɛ d'u ma k'an ka intérêt viser k'an ka jamana jɔ mais ka to ka invitation na walima i y'a faamuya b'a la ka don u sagona da fɛ walima ka Mali minɛ ka d'u ma walima ka négocier ni sema mɔgɔw ye kana sɔn nin si ma suraka ma ɲi dɛ an k'u ka vidéo lamɛn ko i y'a faamuya an k'u ka vidéo lamɛn. Mali, le ministre saoudien du tourisme a été reçu à Koulouba par le président de la transition, le colonel Assimi Goïta. Ahmed Al-Kateb est porteur des messages du roi saoudien Salman Ben Abdelaziz au président Goïta. L'Arabie saoudite sollicite le Mali pour le soutien dans l'organisation de son foire à exposition et de la Coupe du Monde en 2034. Aussi, le roi Salman invite le président Goïta à prendre part au sommet Afrique-Arabie Saoudite. Les échanges ont également porté sur 2 projets phares relatifs à la construction de ponts et de routes. Le ministre saoudien du tourisme à sa sortie d'audience au micro de Sira Bachili. خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز لنقل J'ai été envoyé par le roi Salman Ben Abdelaziz et le prince héritier Mohammed Ben Salman pour venir saluer son Excellence Monsieur le président de la transition Assimi Goïta et tous les peuples maliens et discuter sur les processus et dans différents domaines qui peuvent être liens pour les 2 pays. Et ceci, dans tous les domaines, peuvent renforcer les liens entre les 2 pays. Et on a demandé l'appui de la République du Mali pour l'organisation de Expo 2030. Aussi, notre appui pour l'organisation de la Coupe du Monde en 2034. Dans le domaine humanitaire, dans le domaine de développement avec la Caisse saoudienne de développement. Je voudrais juste avoir l'appui de la République du Mali pour renforcer ces liens. On souhaiterait voir son Excellence, Monsieur le Président, pour le sommet Saoudia-Afrique. Et encore, je remercie son Excellence pour tout l'accueil chaleureux qu'il nous a donné. Plusieurs secteurs de coopération qui ont été cités. On peut savoir concrètement sur quoi le Mali et l'Arabie Saoudite vont travailler dans le cadre de l'amélioration de leur coopération. Sachez qu'on a discuté des grands projets. Parmi ces projets, la route de Kidal et aussi la signature d'une convention pour la construction de ponts. Voilà, ne m'a fɔ aw ye ko Kidal ka di u ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan
aw m'a fɔ k'a bɛ sira bɔ i y'a faamuya Bamako ka taa Bagunu aw m'a fɔ k'a bɛ sira bɔ Bamako ka taa Kayi aw m'a fɔ k'a bɛ sira bɔ Bamako ka taa Kita ko bɛ sira bɔ Bamako de ko ka taa Kidali Asimi n'o ko k'i ka négocier ni sema mɔgɔ ye kana sɔn dɛ parce que ninnu jɛɲɔgɔn de ye sema mɔgɔw ye Allah hakibaru mun b'u da kɔnɔ o y'a ta ninnu de nɔfɛ dɛ u bɛ Allah hakibaru min fɔ n ka cɛ o y'a ye ninnu de la u ka projet bɛnna Kidali yan fan ninnu de ma Kidali ka di ninnu ye ka tɛmɛ hali Américains kan Kidali ka di ninnu ye ka tɛmɛ hali Français kan kana u ka wari minɛ i ka sira dilan mɛ kana tan d'u ma dɛ u ka wari minɛ i ka sira dilan mɛ kana tan d'u ma kana négocier ni sema mɔgɔw ye Kidali ci ka tila ka jɔ Asimi Kidali bombarder i ka tila ka jɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ Kidali i y'a faamuya ba Kidali bombarder i ka tila ka jɔ Asimi ne m'a fɔ ko Kidali ko fa de bɛ wa an filɛ nin ye ka Kidali minɛ Kidali bɛna minɛ min kɛ o de bɛnnen t'u ma parce que somɔgɔw de bɛ yen olu de b'u financer olu de jɔlen tun b'u n'u ka fɛn bɛɛ ye k'o bɛ sira bɔ Bamako ka taa fɛn na Kidali k'o bɛ tila ka bɔ nin bɛɛ minɛ ka jamana jɔ n'a ye Asimi mais kana don u sagona da fɛ kan'u ka kuma foyi ta ka baara kɛ n'a ye ko sommet Saudiya sommet Afrique ko o mago bɛ Asimi na ye quoi sommet Saudiya komi Poutine ye min kɛ sommet Russie sommet Afrique a ye bɛɛ invité min kɛ Saudiya fana bɛ fɛ k'o ɲɔgɔn kɛ kana taa yen dɛ ninnu t'an ko kɛ ɲɔgɔn ye ninnu tɛ c'est que ninnu tɛ Ala dɔn quoi kana taa yen dɛ Asimi i sen kana jɔ yen sommet Saudiya sommet Afrique tɔw ka taa mais kana taa dɛ an mago b'i la dɛ i ko ka di an ye n'i tɛ a tɛ ɲɛnabɔ n'i tɛ a tɛ jɔ ni e tɛ yen foyi tɛ kɛ Asimi kana taa dɛ n'u b'u ka sommet kɛ hali ni bɛ fɛn de bila ka taa yen nɔ jopu walima i kana taa yen dɛ wa n'o ye wari fɛn fɛn d'i ma a minɛ i k'an ka jamana jɔ parce que wari mun b'u bolo o ma sɛgɛn a la quoi wari mun b'u bolo n'o ye wari d'i ma a minɛ i k'an ka jamana jɔ mais ka taa Saudiya kana taa yen suraka bɛ janfa ka tɛmɛ fɛn wa i bɛ ka bula don somɔgɔw de la Kidali ka d'u ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o tɛ fɛ Mali ka Kidali récupérer tɔɔrɔ fɛn fɛn tun bɛ an kan olu de tun bɛ nin kafiri ninnu financer terroriste ni fɛn olu de b'a bɛɛ financer ko parce que ko silamɛya ko mɔgɔ ka faga silamɛya ye diyagoya ye mɔgɔ tɛ forcer ka don diinɛ la mɔgɔ bɛ nɛgɛn de kana taa u ka sommet la dɛ sommet Saudi Afrique la an tɛ taa yɔrɔ si depuis nana i ma voyager Mali bɛ ka jɔ depuis nana i ma voyager olu de bɛ ka wuli ka se i ma parce que c'est nous le patron fɛn min bɛ anw bolo a tɛ Saudiya bolo mais mɔgɔ ko de tun bɛ an na se min bɛ anw ye a tɛ Saudiya ye ji bɛ na anw fɛ fɛn bɛɛ hɛrɛ sugu bɛɛ b'anw fɛ hali san tɛ na Saudiya pas paga tɛ yen pas paga tɛ yen kana taa u ka invitation na i y'a faamuya la n'o ko i ka baara fɛn fɛn kana sɔn o ma n'u nana wari di an ma u ka wari minɛ i ka faso jɔ n'i b'a dɔn k'u ye wari di ko Kidali sira a tɛ anw arranger a bɛ ka jɔ kun wɛrɛ de kama ka n'u ka sira yɛrɛ dilan wari minɛ i ka sira bɔ Bamako Bagunu an mago bɛ sira la Bagunu mago bɛ sira la u ka wari minɛ i ka Kidali sira to i ka sira bɔ Bamako Bagunu kuma fɔ an na b'a fili suraka man ɲi an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛna Daba Jawara a ye Daba Jawara lamɛn dɛ semasi mɔgɔw le président o ye militaire ye premier ministre o ye civil ye a tɔgɔ CNT ɲɛmɔgɔ o ye militaire ye ça c'est les trois organes de la transition deux olu ye militaire donc an bɛ transition militaire là c'est très clair pour nous maintenant pourquoi nous disons qu'an ka transition civile là a kun ye ka fɛn caman éviter a ka kan kɛ cogo min na o ye maliyɛnw ka bɛnkan ye hakilina dɔ b'anw na an y'o de fɔ mais o hakilina an tɛ se k'o imposer mɔgɔw kan an ka laɲini ye mun ye bi jamana ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen an y'a fɔ an ka kuma la on ne va pas accepter on n'acceptera pas cette fois-ci k'a fɔ ko transition ka prolonger sans l'avis des Maliens o kun ye jumɛn ye c'est pour que mɔgɔw ka se ka sigi ka kuma an ka ɲɔgɔn faamuya pour éviter beaucoup de problèmes an ka proposition ye mun ye an ka transition civile la. ko dɔ tɛ fara transition kan ni sen ni Maliens ma est-ce que nin bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ wa est-ce que Daba Jawara a bɛ Mali kɔnɔ i b'a sɔrɔ a farikolo de bɛ Mali kɔnɔ mais a yɛrɛ tɛ yen a kunkolo ni a hakili tɛ Mali kɔnɔ quoi e b'a mɛn Malien jumɛn de da kɔnɔ ko an ka taa élection na a Malien tɛ yen ni e tɛ ne m'a mɛn mɔgɔ yɛrɛ da kɔnɔ i y'a faamuya b'a la ko an ka taa élection na walima dɔ kana fara élection date kan ni e tɛ ne m'a mɛn an bɛɛ lajɛlen de ko Asimi ka sa fanga la élection yɛrɛ kana kɛ e bɛna mun de fɔ anw ye hali bi o bɛ taa laharakaw de ɲininka i tɛ mɔgɔ e yɛrɛ k'i ka micro ta i ka mɔgɔ ɲininka Mali kɔnɔ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ min b'a fɔ k'an ka taa élection na a tɛ yen e k'i ka micro ta i ka yala Bamako kɔnɔ i bɛ yɔrɔ min na dɛ k'an ka taa élection na i tɛ mɔgɔ sɔrɔ yen nɔ min b'a fɔ k'an ka taa élection na a tɛ yen ne y'a fɔ ko aw tɛ don da la tuguni aw tɛ ciga ci ni ye aw kɛlen samiya bɔ de ni ye aw kɛlen su de ni mɔgɔ sara i tɛ se ka ko dilan i kana taa baara wɛrɛ ɲɛɲini
politique hara kunkolo tɛ e la ne yɛrɛ t'a dɔn mɔgɔ min bɛna tugu e kɔ quoi k'aw ta mais e bɛ se ka mun de ne yɛrɛ ta e bɛ se ka mun de bɔ ninnu ka ko la je sais pas quoi e sigilen e saki e bɛɛ de filɛ nin plateau in kan ye e bɛɛ de filɛ plateau in kan ye kuma in kɔfɛ foyi tɛ yen hali e muso ni denw tɛ kumakan ta ka baara kɛ n'a ye bi tellement que vous êtes la honte la décevant an ka nin lamɛn dɛ an ka cɛ dɔ lamɛn i sigi ye ko maliyɛn k'a vi ka ɲininka an ka nin lamɛn a ye cɛ nin lamɛn kabini ala ye mali yɛrɛ sigi problème kelen bɛ sen na tiɲɛ tɛ fɔ depuis le temps Moribo ka président fɛn nana si tɛ ka tiɲɛ fɔ a ko la mais les enfants sont venus pour que jamana yɛrɛ conquérir mais ko fanga ka di o tɛ dɛ u bɛ mission dɔ de la ni mission in banna u bɛ élection kɛ u bɛ taa ni yɛrɛ ye mais pour le moment on n'a pas besoin des élections an mago b'an ka dugukolo de la quand on maîtrise ça on va faire les élections fanga ko tɛ dɛ n'u tɛ fanga la dɛ mais u bɛ ci dɔ de la ni ci in banna u bɛ élection kɛ u bɛ taa ils n'ont pas de problème ils n'ont pas de problème parce que ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn faamuya a y'a kɛ tan a y'a bɔ tan mana ka n'o dɛ mana bɛ dingɛ min kɔnɔ an bɛna dingɛ min kɔnɔ ne ninnu t'an tɛ bɔ a dingɛ kɔnɔ walayi politique mɔgɔw la sunɔgɔ de i bɛ mɔgɔw la sunɔgɔ la démocratie même quoi démocratie yɛrɛ kɔrɔ min ye démocratie u yɛrɛ démocratie min fɔ u t'a bɔ a sira fɛ mɔgɔ kelen bɛ se ka mɔgɔ ɲɛyɔrɔ dun des milliards kelen politique mɔgɔ bɛ se ka dun des milliards n'a ye sɔrɔsikɛ ye fanga ta politique mɔgɔ de nɔ don sɔrɔsi bɛ kan kɔnɔ de ka kɛlɛ kɛ mais politique mɔgɔw olu m'u ka baara kɛ sɔrɔsiw n'u ka baara kɛ nɔ la o mais ça c'est très clair et net bɛɛ ta ye Mali ye an tɛ politique mɔgɔw contrôle la dɛ mais fanga tɛ di mɔgɔ si ma ne l'ordre ma libéré ça c'est clair et net o bannen don a tɛ di o bi u bila la o mɛnna fanga la dɛ n y'a don déjà bon ta arima wari bɛ di u b'a dun des milliards ninnu nalen ninnu ye sanni min fana kɛ cɛ Mali kan ka waso sa ne ninnu ye sa ninnu ye sanni min kɛ kabini ala Mali da ɲɔgɔn minɛ ma san o k'u bɛna fɔ k'u kun don nɔrɔ kɔnɔ ka kulu kunda kɛlɛli kan k'a bɛ polémique t'a la dɛ mɔgɔ mɔgɔ i donna ni kɛlɛ cɛ an bɛ ni minɛ saraka t'a la mɔgɔ mɔgɔ i ni jɔ ni kɛlɛ cɛ an bɛ ni minɛ ni ala cɛ hali ni ala tɛgɛ minɛ ala bɛ tɛgɛ bila wala an b'i tɛgɛ tigɛ ka bɔ ala bolo walayi wala Daba Jawara wallahi e bɛ kunu nin bɛɛ kɔfɛ ne y'a fɔ n ko Musa la hatɛ ye o ewa ni e tɛ maliyɛn den si t'a fɔ k'an ka taa élection na ninnu bɛ sa fanga la bilahi ni Mali territoire bɛɛ ma kɛ an ta ye ninnu t'a bila dɛ n'i y'a ye ninnu y'a bila fo an ta joli ma sinon ninnu tɛ fanga bila bi u t'a bila sini maliyɛn den bɛɛ ka laɲini nin de a se kɔni bɛ ka t'i sigi plateau kan ka taa kuma mugubaw fɔ kuma in kɔfɛ mun bɛ yen e ka mars le 13 o bɔra a ma o b'a jira k'a fɔ e tɛ foyi kun na e tun kan ka bɔ le 13 an ye bali ka bɔ i bɛ se ka t'i sigi plateau sanfɛ k'i da sago fɔ kɛ kuma in kɔfɛ foyi tɛ yen wa maliyɛn bɛɛ sago ye bi Hasimi ninnu ka to fanga la u ka Mali territoire bɛɛ minɛ ka Mali bila arayi sanfɛ n'o kɛra waati min na an bɛ taa élection na ka tila ka Hasimi bila nɔ la tuguni a ka continuer ni jamana ye Hasimi t'a bila sa Hasimi t'a bila hali n'an taara élection na Hasimi de bɛ segin ka na i sigi ni bonbosi jɛmani ye yen nɔ k'aw tɛ tan du mais e taa maliyɛnw ɲininka dɔrɔn mais comme n'o taara maliyɛnw ɲininka maliyɛnw bɛ bula d'u la o hali cɛw tɛ ka taa maliyɛnw ɲininka o hakilina la sinon e ka bɔ bi i ka plateau in kan ka taa maliyɛnw ɲininka o hakilina la i bɛna dɔn ko ala ye kami ɲininka bataradenw aw de y'an lase gɛlɛya ma a y'a Hasimi lamɛn dɛ miliya mɔgɔ bɛ bɔ kɔ kan ka n'a ta ka taa n'a hali dɔrɔmɛ kelen a tɛ bi Mali kɔnɔ dɔrɔmɛ kelen tɛ bi Mali kɔnɔ a ma kɛ maliyɛn ɲɛnama dɛ dɔ dun don o baara kɛ o kɔfɛ mɔgɔ tɛ se ka bɔ ka na k'i bɛn'o ta k'o ladon conseil ministre la président k'o signé o ka tɛmɛ service bɛɛ fɛ maliyɛn denw de y'a baara kɛ dɛ maliyɛn denw de y'a kɛ o n'a ɲɔgɔnna caman a dɔw tiɲɛ fɔ man di i bɛ yɛrɛ mɔgɔ k'a fɔ parce que n'i y'a fɔ dɔrɔn a man ɲi quoi i bɛ mɔgɔ la muruti a man ɲi parce que e b'a k'i yɛrɛ kun de kama e mana wari sɔrɔ i den tɛ baara la i dɔgɔnin tɛ baara la i teri tɛ baara la i balima tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ baara la o bɛ nafa jumɛn ye n'a ko ne y'a bibi na an bɛ ka avion minnu san minɛn minnu san o wari ma bɔ wɛrɛ la dɛ maliyɛnw ka wari de don maliyɛnw ka wari de don
cɛ politicien cɛ aw kɛra su ye sa bilahi politicien aw kɛra su ye ani Hasimi de bɛ ɲɔgɔn bolo fo habu ani Hasimi de bɛ ɲɔgɔn bolo fo lahara a t'a bila dɛ hali n'an taara élection na an b'ale de ta tuguni ka sigi ye i sigi yen nɔ fɛn bɛ yɛlɛ e la ne y'a fɔ k'i ka taa sɛnɛ kɛ walima i ka taa aw ka dugu la walima i ka segin ka t'i ka misiri kɔnɔ ye i sigilen bɛ ko non ko foyi tɛ fara élection date kan ko ni dɔ farala kan ko sanction tɛ dɛ CEDEAO ka Mali kuru ka bila o kɔnɔ an b'a gɛlɛya ku ka tɔɔrɔ ku an danbe ka bon ni sanction ye sanction dara an kan sara de yan o bɛna tapasi kɛ mɔgɔw la ni nin de n'an ma taa élection na nin sen tɛ CEDEAO bɛna o kana dan ka sanction d'an kan dɛ o ka marifa ta an kama an bɛ yen u kana da ni Mali territoire bɛɛ ma libéré an tɛ taa élection na bi an tɛ taa la Chine ni Mali dugukolo bɛɛ ma minɛ CEDEAO tɛ dɛ hali ni Faransi de marifa ta k'a bɛna bin an kan jɔlen bɛ an tɛ taa élection na kuma fa n'a ba filɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nafa tɛ e la an bɛna comment s'appelle i jɔn ka nin k'a la fɔlɔ ka yir'i la tuguni daba ni lamɛn sini bɔ yen ne ye sɔrɔsini bɔ yen sisan ni ne ma yɛrɛ fɔ ala kana foyi dan ye ala kana tɔrɔmɛ kelen ɲɛ ɲɛnatɛ yɔrɔ a bɛ n jahanama cɛ fɛn bɛɛ ni kɔ tɛ sɔrɔsini ninnu bɛɛ bɔ yen bi ne ye bɔ yen k'a fɔ k'e bɛ a bɛ élection kɛ sisan sɔrɔsini bɔ yen kɛ mɔgɔ wɛrɛ ka sigi ni ma yɛrɛ fɔ ala kana tɔrɔmɛ ɲɛ ye a bɛ n jahanama cɛ walahi ne ma bɛ ɲɛ foyi a bɛ yen sisan dɔ bɛ n ka jamana dilan dɔ bɛ ka diyan e na tɛ ne politique mɔgɔ dɔ mɔgɔ bɛ nin na bɛɛ kɛ dusu boli ayi sisan nin ma ɲi sisan kana mɔgɔ da yɔrɔ bɔ sa walahi ala a bila ti dɔw kan o bɛ se ka kɛ cogo di a bɛ ni ala ka tɛmɛ ko ni sɔrɔdasiw bɔra yen bi ko ne ale ma yɛrɛ faga ko ala kana foyi ɲ'a ye Asimi tɛ nin balo a t'a ka barama numéro dɔn mais Asimi bɛ ka min kɛ u b'a dɔn ko hɛrɛ don jamana ma bɛɛ bɛna lafiya sini i ma ye ko Asimi kana bɔ yen n'aw nana sigi ko an ka taa élection na i tɛ ni daba kelen bɛ tila ka ni sigi dɛ ko faut que jamana kɔnɔdenw ka avis dɔnnen don u hakilina dɔnnen don u bɛ fɛn min fɛ a bɛɛ dɔnnen don mais comme aw ye kalabanci a tɛ fɛ ka jamana kɔnɔdenw lamɛn a tɛ fɛ ka tugu jama fanba kɔ fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ gâteau tɛ tila tuguni i y'a faamuya mɔgɔ tɛ ta ten ka place d'i ma i bɛ kule ka bo fara Asimi tulo t'i la hali an tulo t'i la kuma ma se Asimi ma i bɛ bo fara ka dɛsɛ maa si tɛ taa yan an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ a ye nin fana lamɛn dɛ tubabuw de bɛ ka Afiriki dɛmɛ bi tubabuw de bɛ ka Afiriki défense ta ne y'a fɔ ko Mali jɔra Afiriki jɔra ka ban diɲɛ bɛ laban Afiriki de a ye tubabuw lamɛn dɛ olu de bɛ ka kɛlɛ kɛ Afiriki tɔgɔ la bi. Ce qui se passe aujourd'hui dans les pays d'Afrique, tous les mensonges qu'on vous raconte à la télévision, s'il vous plaît, n'en tenez pas compte. Mais le plus important aujourd'hui, ce que je demande au peuple de France, c'est de prendre conscience et de vous solidariser, les amis, de vous solidariser, parce que si vous aidez l'Afrique, vous vous aidez vous-même, et vous sauvez vous-même, et vous sauvez aussi vos enfants. Il y a des choses dans lesquelles on ne croit pas, tant qu'on ne les voit pas, c'est bien dommage. Et aujourd'hui, il y a des personnes qui avertissent les autres, s'il vous plaît, faisons quelque chose ensemble, tous les uns les autres. Nous devons nous investir. Nous devons nous sentir impliqués. Nous devons nous sentir concernés parce que ça nous concerne vraiment tous. On ne peut pas se dire j'habite à l'autre bout du monde, ça ne me concerne pas, je m'en fous. C'est pas vrai, ça va venir jusqu'à chez vous. Ce sont les prophéties. C'est des choses qui sont programmées par les lois divines. C'est l'histoire qui est en train de se faire aujourd'hui. Nous devons soutenir les peuples africains qui aujourd'hui essaient de se tirer du joug de l'Occident et particulièrement de la France, les amis. Parce qu'aujourd'hui, l'État français ne veut pas lâcher les 14 pays qui ont soi-disant gagné leur indépendance en 1960, mais depuis aujourd'hui en 2023, elles continuent à contrôler tout ça, à continuer à voler, venir se servir. Et les peuples africains continuent à ne rien avoir et à manquer de tout. Pendant que vous avez l'électricité de l'uranium du Niger, pendant ce temps, dans quasiment presque tous les pays. Pour que vidéo kana janya. Billah haya seben ka blede. Dondo be sede. Aunte keleke tunde. Européen yera de be keleke wala sa Afrique be se ka lafiya chuguna. Européen yera de buka samara duka Afrique défense ta parce que nous ma Afrique défense ta ou bobe jaw kono ou be ba donc ko here be bo Afrique de. Européen be min fait bi partenariat gagnant-gagnant. Ou yɛrɛ de bɛna an ka kɛlɛ kɛ min ne y'o de fɔ k'an taara o baara banna pewu fali sara boci banna Europe yɛrɛ de bɛ ka Afrique dɛmɛ bi olu bɛ ka kɛlɛ min kɛ anw ye hali an yɛrɛ tɛ k'o kɛ bi muso y'a fɔ ko sans Afrique Europe tɛ foyi ye sans Afrique ɛwa ko cɛw cɛ k'i bɛ Afrique kɛlɛ bi k'i tɛ Faransi fɛ ɛwa Faransi avenir ko o jɔyɔrɔ t'i la bala ma ban tiɲɛ de tɔgɔ ye ko Ala an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ a ye Kawuji min lamɛn n bɛ sɔrɔ ka bɔ vidéo la Isa Kawuji min bɛ min a ye Kawuji min lamɛn. Oh putain, ko TikTok fana bɛ tan de
n'o fɔ Musa Mara ɲɛ sa c'est à dire que politique la mɔgɔw bɛ ka fiɲɛ ta fan de ɲini quoi et n'i y'a ni politiciens caman tɛ bɛn o ye nin de ye quoi fiɲɛ ta fan ouais fiɲɛ ta fan non ok Musa Mara c'est un homme il est brillant hein vraiment il est brillant de sa génération il a eu beaucoup d'opportunités dans la vie c'est vrai mais politiquement là il faut qu'on soit cohérent quoi d'être cohérent voilà parce que quand Moussa Mara est révérend de Kidal il avait dit ici que le Mali est en guerre on va voir il avait dit le Mali est en guerre contre qui mais si aujourd'hui il veut se mettre dans la dynamique de l'opinion qui est favorable vraiment à ce qu'il a dit tout le monde a apprécié le sens de son discours c'est un bon discours maintenant le contenu et la prise de position politique de ce discours là à mon fort mais dans le Kidal ce sont la SEMA qui contrôle Kidal et la SEMA est dans l'accord d'Alger il faut que Sigafo organise SEMA on est bon mais pour gâteau fort parce que bina au fond au Sraya Koso avec comment glisser ni a ni mot te bengon de do ni a une mbaka parce que nous on n'est pas un béni de quelqu'un moi j'ai toujours dit que l'armée est là pour sécuriser le Mali et doit être partout et on a notre soutien total à l'armée nous faut Moussa Marayan mais on va aller Kidal ka vidéo la be ko faut balaga ni to gana non armée malienne, l'armée nationale, l'armée c'est pour tout le peuple du Mali. Mais nous les marfa takou jo Kidal ou quand marfa takou ni mien, moi politiquement de l'eau. Donc, ni politiquement fera qu'à beaucoup d'accords là déjà, on parle plus de légalité, on parle de politique. Si on moi marfa ta c'est illégal. Mais à partir de l'État malien n'a pas remis en cause l'accord d'Alger, ou ambiguïté béni. Et Job Tara Béa, mais je ne vais dire, Job a dit que le Mali est dans l'accord, mais intermalien. Comme Malien, il y a des donc maintenant, on forme Memi, aussi il y a Memi, et au même moment, on laisse les lapider les vidéomans là, nous dire tous les jours. Danga mimbe eko abeku ela billah, nyenkali alala, danga mimbe eko abeku ela, ebe laban kaso de la billah. C'est ma défense de Bekata, trop sous défense de Bekata. Ma femme est mon boulot santa nous kono bekan fanan ba ufara. Agnès Sika fo benyi nous fait. Ka ben sugu benyin ka dialogue sugu bekeni nunu ye u ma sɔn anw ta ma u y'an ka jamana ci k'an ka jamana jeni ka fitinɛ wuli an ka jamana kɔnɔ e sigilen bi i wanzɛrɛn kan ko Musa Mara ye min fɔ ko non k'a taara jama ka côté de la n'a ma taa jama ka côté la a bɛ taa min n'i y'a mɛn ko jamana ko jama don an ye Musa Mara tanu yan k'a ye kuma ɲuman fɔ Kidali ko la bɛɛ digilen b'a la hasidi cɛkɔrɔ ala ni hasidiya bolo fo ka nɔrɔ bɛɛ ban ala ni hasidiya bolo fo k'a fɔ sa Musa e bɛ tile ka kuma ɲɛnama fɔ mɔgɔ tɛ a da don i da la parce que taa fan tɛ e la e bɛ ko n fila manani e bɛ ko n fatɔ julafini fiɲɛ b'a fara a yɛrɛ b'a fara i ma hali ni kuma ɲɛnama fɔ mɔgɔ t'u da don da la parce que bɛɛ tigɛlen bɛ e la e ka jugu ni kamelion ye Musa Mara bɔra ka kuma ɲɛnama min fɔ hali sini n'a y'a fɔ an b'a tanu yan parce que danbe bɛ Musa Mara la ka tɛmɛ e kan Musa Mara su ka fisa ni e ɲɛnama ye ko Musa Mara ye fiɲɛ ta fan de lajɛ jama bɛ côté min na a taara yen de bon alhamdulillah o ye c'est que o ye ala tanu de ye quoi o ye labanko ɲuman de ye quoi mais comme e tɛ fiɲɛ ta fan lajɛ bilahi denmisɛnnin karakara dɔ b'i minɛ k'i cancan yan dɔ b'i minɛ k'i cancan Musa Mara continue nin sira in fɛ i ni anw bɛ bɛn mais ne nin sira in bila i ni anw tɛ Musa Mara mɔgɔ si ka n'i bagabaga yan dɛ i ye min fɔ de ye tiɲɛ ye i ye discours min kala o don hara jara laharakaw ye i ye tiɲɛ dɔrɔn de bɔ i da kɔnɔ i ye tiɲɛ dɔrɔn bɔ n'a ma bɛn min ma t'i kun fara kɔgɔ ko o hasidiya fana b'a la parce que Musa Mara ka discours ɲɛna a bɛnna maliyɛndenw anw y'a passé an ka émission na n'anw kɔni kɛra mɔgɔ fɛ dɔrɔn ale bɛ dimi de quoi Musa Mara ka émission ne y'a passé yan o fana digilen bɛ a la ko bɛɛ y'a borodi bɛɛ tɛgɛrɛ fɔ Musa Mara ko bɛɛ bɛ ka Musa Mara tanu mais ko Musa Mara ma kuma tiɲɛ fɔ ko sema ye maliyɛnw de ko an kan ka négocier an tɛ négocier n'u ye dɛ an bɛ t'u ko de an tɛ négocier n'u ye dɛ an b'u ta k'u ɲun de k'an jɔ n'u ye yanni diɲɛ wuli cɛ an tɛ négocier n'u ye dɛ i y'a fɔ an b'u ta de ka t'u da berceau kɔnɔ quoi danga min bɛ ko a bɛ ko e la danga den danga safinɛ kunba i sigi ni ɲada ye komi gingi mɔgɔ bɛ bɔ viser yan e barika banna o depuis e y'i muso fa dɔgɔya don min na ne m'a fɔ n ko e bɛ halaki yan e muso wolo fa i yɛrɛ fa k'u dɔgɔya depuis y'o kɛ don min na ne m'a fɔ n ko e tɛ don da la tuguni yan o kuma sɔsɔ cogo t'a la ne ye nin fɔ a bɛ san kelen bɔ i muso wolo fa depuis y'a nɛni don min na ne y'a fɔ ko ni e donna da la i k'a fɔ ne ma ko t'u mɔri yan
don o don mɔgɔ bɛ ka yɛlɛ la don o de bɛ ka kɛ jugu sago ye don o de bɛ komi fila fala manani n tɛ Asimi fɛ sini n b'a fɛ n t'a fɛ n b'a fɛ n t'a fɛ n b'a fɛ a bɛ taa ɲɛfɛ a bɛ taa kɔfɛ a bɛ komi ɲaamɛ sugunɛ Kawujin bɛ komi ɲaamɛ sugunɛ a bɛ taa ɲɛfɛ a bɛ taa kɔfɛ Zubi Karayi Fodes Hatayi